mi segu angulem ni ya laje mi butigini do santa anifla eko kameleni do ma unega kasiga ayra ko jakarta la ni kata di bingani gelo mawa Allah ni ya taka allaje ni duni kama ni allaje mi butigini atwato mbe gundola o FFT santa anifla ebonyongo wati mina nega kayamuga anikile undana ngoshila somo no fani baye kerenganya ba wode a ci kwa kata butigila kare guna mi shefan akata o sangana ka to o shefan sa sefe ibaye ka fo ma wara be kakala dotum be no ye MT santa ani wolonvla ale gonne butigini ta to la sa karse be ta mini meta butigini na meta mbaka chike meta shefan sa o ko yele ki sigi ngamuto ko fe ni sendelia butigini yele ka sigi ibaye ka fo mi MT ko ne santa ani wolonvla ale ko ne vla ka moto de dafiya abad dafiya to na abad dafiyati kata se butigi magate mola puluguzu mi ye appartement do ye maduru wara no edem senaga we ulugu be ka kono ye atara ni butigini ye oga butigini ni ga sama kaduna ye so ngon nana mi ye wale ya chejugu ye kota ni ga FFT ni ga osegere baye ka fo o kelen ka kla o wale ya chejugu baina o kla ka babali kaunta ni ga nyeshi FFT ma ka fo na ye ni me idda kono ya fo maye jongo ala inimbe adafe butigini koni asrango jugu ibaye ka fo do akungelen do akunvla amakuma wo fokata se ni ndoni masa akoni ana atenemuzo ulu de wulila kasekata jalakili sebe do deja marondissement na police zola segu wasa ni makofole no MT na jenyo ma duri ukaseka unyini ka tegeda uka ibaye ka fo sebe jalakili sebe dole ko fe deja marondissement na segu commissariat la ibaye ka fo police kun willa ninka uka bara bela jilebla ni manunu nyini ninka ma ujo amame ko u ye tegeda ma woro bela jile ka kile ukoni umna lembe ube police ka boloka soni one juju na nyanye bawu mi ye ni ma ko fole nunu ye jongo ala nunu manga toka me manifu sengoro bawu wale ya chejugu mi fleni ye ula jong ni u demseni so ye nu kera ma koro ye ube duguchi kuloko jugu